Mbalimao Anyakuma, très urgent. Bien mercredi 22 février 2023. Malion Galomba Dobe Katege. Ko Sado Kamara. Ko ni Sogeli Kolube Kalela. Tiente Kumaina Malien Ayaw Doga Shinoro. Mogo do de te feka mogo bere transition kono. Obe ni ko ni inventé di. Sinon qu'elle est fouille. Mais conseil mon ni président Assimi ma rapidement. Awa ima jugu ka stratégie kura doy. Ni ne be réseau fa bepi. Awa ni un mission diakodi. Awa ni ganga iraula. Yara kadi bide awaye chama fara diaka awa naba ka kuma fa ka dawo yara mani nyokonche aka gouvernement infiltré lendo aka CNT infiltré lendo awa aw yara ma ka tege di nyokoma aka bla aw kuna ni mo kelen bina wala dro aw bebi c'est un pouvoir civilo-militaire aya klito oro fara la angan kono je nyokonye aka fort de changement mo wule rapidement noye M5 RFP yere wolo déboussera par avec les autres alliés ay be wule angan bekan tege di nyogoma jugu nunu be nu tefe ka nyogonyu ka jena tege yere la olu be tege dileme nyogoma bi aw contrôle la awa jugu sokono jugu kenema jugu ou be tege dileme nyogoma bi parce que c'est l'union qui fait la force awa me conseil kelen fana di aw ma ba klito o yoro fana na président Assimi ima ibeka bina munye ibeka bi angume M5 kala wakati mina Bemalia kumbe Karim Keita ka clan ani fenga ka clan nyonche Boubou Sisi ka clan nyonche Jarasuba ka clan bi Moussa Tibini ka clan bi Oué Ramabe ka nyongon sama Moussa Diawara ka clan bi Boubé ka clan bi ou chite chife ni kuma fitini fora dobe bona secret awa aya blau kuna mogo be bo gouvernement kono ou be CNT kono kataka kuma fo mogo ngena kenema billahi na ba jugu saraka boya do tigima ambo ano chairman jambe ka chinge di fo ongena. L'air est à la RIC, l'air est à l'union sacrée. Ni transition bina crise karsa ki be mo folo mine onedi. Ala kana transition bi. Bon, nama franyon ka angena ambe bi. Nama blanc kuna kanye kele nyanga kono dia nyonye siga fo italambe bi. Nebo tien ke ni fo ngena bi. Ode ibe ka bi de. Halu ko ka franyon ka. Halu wakati dora ku be ko ibe ka kanu baka be ka franyon ka. Ko ka wuli ka M5 contre Kari. Ou ma be ala. Boubou Sisi ka moko ko lute son ko Jarasuba ka moko ka bla alenya Boubé fana ka moko buga dana Moussa Diawara ka moko bu dana akana son clan ka créer ka fen kono yoro ne be ka kuma info te ka famia na tera avec le système de clan billahi ambe bi jugu be aw ni ala cha politicien be yo koda nyogon kan ita bla kungulu la ko o moko bi se ki tege di nyogon ma bi a jugu be a be ya fara nyogon ma awa u fara be nyogon ka utena aw kele ko kana élection kede utena aw kele ko constitution de u be wule aw contrôle la ka u be aw genga bo fangala awa ko minimiser dem bo fangana bi de kambolo fla ko de non Assimi akan abe kan fanga au conseiller di fana an kan ka au conseiller di aye ko ke discrétion kononana amana kuma fo billahi abe bo kenema amana kuma do fo do ba transformer ka yelema ka kunjugu ye ko fenge ko Sado Kamara ko ye Sogeli doya et puis do va fo ko lube transition fede fo be nisonja ko presser ko partager oro ko songa uma na ba jugu saraka boy mogo ambe woro mi na ko bi président Assimi mogo de benna non nebe kar an be nyogon kele ka temede an be nyogon kele ka tem man ko te kunuma de mais bi jugu betege di le me nyogon ma bi ni mogo sorola mon ba fo non nebe Sogel de fe nte Assimi fe ou bien non tia nte Assimi yere de kungolo fe me Kamara de fe ou bien non me colonel Wage de fe nte colonel Maliki Diaw fe ambe woro na ko bi nte ko te kuno mogo bo lika Assimi wallahi Allah o yi jugu folodi o tigi ka jugu ni faraona ye awa o jugu saraka na ba boya do tigi ma ne be ka tien de fo ngena parce que ne ba o fe ne ba do mogo kelen se ka jamana jo ne ba do c'est l'union qui fait la force awa mogo beski arankini keloni erebelu ma marfachi nyogona iyad agaliga mogo olde nana kara marfachi emenela mogo la ku genfu bolla kata wagadugo avec les mujawo ngo onni mujawo mogo kelengele ngolde nana kara marfachi emenela la mais bi olu betike dilente nyogo mabia olu ma marfachi nyogona aw mogo do de bi joko karsa ni fonema ami fa mi ba fa kan ni fima e mogo ye kokote baye abe mogo songo na abe fode ma ko mogo ni awa mogo ni tseka jamana jo ayaw koloso mogo ula o chamamba utulai meka tiende fo ngena billahi tallahi o mogo o ya ka supporteru de sinon aw yere man nyogo tiende dale maula ne ka sigu tungara
wallahi aw bɛɛ ko ka di ne ye bi ala b'a dɔn Asimi ko ka di ne ye Sogɛli ko ka di ne ye Modibo Kone Bilama ko ka di ne ye Maliki Jaw ko ka di ne ye Colonel Wage ko ka di ne ye Colonel Sadio Kamara ko ka di ne ye ani Ablaye Job aw bɛɛ ne b'aw bɛɛ fɛ aw an ye miseli d'aw ma a ye ɲɔgɔn kala aw kana ɲɔgɔn fara a y'a bila aw kunna ni Sadio Kamara ni ko ye Sadio Kamara sɔrɔ bi o ye Asimi ka ko bannen ye n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna an bɛ yɔrɔ min na bi on n'a pas droit à l'erreur fɔlɔ an ye ɲɔgɔn kɛlɛ ni fɛn minnu kɛ o de puissance d'an juguw ma parce que en réalité mɔgɔw bɛ bɔ an na minnu bɛ taa baara kɛ n'an juguw fana an ko tiɲɛ fana fɔ an ka baara in kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye wallahi maa kelen tɛ se ka jamana in jɔ c'est un pouvoir civilo militaire n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna ne ka fantankumani n'an ma fara ɲɔgɔn kan juguw bɛɛ bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi awa u wulikan tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn ka fanga in de dafiri u wulikan tɛ constitution ka yɛlɛma u wulikan tɛ dɔwɛrɛ u wulikan ko ka fanga de dafiri i ma bubusi i ma IBK binna parce que IBK kɛrɛfɛmɔgɔ si kun tɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ fɛ ka bi o erreur kɔnɔ c'est le moment de faire l'union sila ye ninnu bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi u bɛɛ bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi u dɔw ye kumaw fɔ ɲɔgɔn ma c'est inimaginable mais bi u bɛɛ bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi rebelle minnu fɛra ɲɔgɔn faga u bɛɛ bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi a tɔ tora jumɛn de an yɛrɛ de ka kan kɔnɔ non seulement u bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ ɲɔgɔn na par haine tellement haine bɛ dɔw la u tɛ fɛ ka hali mɔgɔ dɔw ye bon mɔgɔ ni haine b'a la a ma bɔ i la sinon a b'i ka fanga tiɲɛ olu de ye IBK ka fanga bi dɛ les rancuniers olu de taara IBK kɛrɛfɛ hali IBK ye position dɔ ta k'a b'o kɛ M5 contre la IBK yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ b'i den k'an wele ka fɔ an na a y'aw kɔlɔsi u bɛ fɛ ka nin de kɛ bilahi a tun bɛ kɛ ten de bon n'aw ma bɛn dɔrɔn dɔ bɛ bɔ n'a ka kuma ye ka taa fɔ juguw ɲɛna hali n'an ma mun fɔ u bɛ taa turu a kunjugu kan o de kosɔn n bɛ mun fɔ an na a ye discrétion dɔn a ka ko caman na n'i y'a ye nafigi bɛ taa ko la kali a ye fitinin de mɛn n'a ye fitinin mɛn e ni ne bɛ se ka tulonkɛ bila ɲɔgɔn na e b'a fɔ ne ma ko cɛ b'o ye sa a bɛ tan donc nafigi b'a mɛn dɔrɔn a b'a fɔ u bɛ kɛlɛ la koyi fɛn mun bɛ ka kɛlɛ k'a sɔrɔ tulonkɛ de don donc n bɛ mun fɔ aw ɲɛna a ye hakili to aw yɛrɛ la an b'a dɔn foyi t'aw ni ɲɔgɔn cɛ bi an b'a dɔn a ka institution bi a y'a bila aw kunna aw si tɛ se ka taa ka si to vous êtes ensemble aw ta kɛra mariage de ye vous êtes pour le bien et pour le pire awa an bɛ nin jalaji min ɲɔgɔn fɛ an bɛ nin victoire kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ kelen kana fɔ k'a bɛ mɔgɔw tɔw ɲɛ ko an kana don ligne kɔnɔ an kana namara don a la n'aw jɛɲɔgɔnya kɛra nkalon kan bilahi ala tɛ barika don a la ne bɛ kuma min fɔla a ye da la dɛ awa hali bi an k'an tilen ɲɔgɔn ye hali bi a ye fort de changement wele an ka baara sɔbɛ la an m'a dabila an ka bɔ kilan in kɔnɔ kilan in de IBK ka fanga bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna bi dɛ n'an taara aran disperser an bɛ bi fura foyi t'a la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna mɔgɔ kelen tɛ se koyi mouvement kelen fana tɛ se i ma a yɛrɛ dan sɔrɔ mɔgɔ fila mɔgɔ saba wulila dɔrɔn ka taa mɔgɔ wele a ye boli an ka taa MINUSMA gɛn u ma mɔgɔ consulter foyi bon a filɛ nin kow tiɲɛna yɔrɔw la n'a bɛ ko k'a ka kɔ consultation na an bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n b'a fɔ jeunes ɲɛna n b'a fɔ sɔrɔsiw ɲɛna n b'a fɔ civils ɲɛna an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana ko kɛ ko fo ne de ka ɲi ne an ka b'o la maa si kelen tɛ se ka jamana in jɔ an groupe de b'a kɛ wa n'an b'a kɛ an ka ɲɔgɔn consulter an ka bɛn ka sɔrɔ ka décision dɔ ta ɲɔgɔn fɛ ala bɛ barika don o de la an y'a kɛ koko la ala ye barika don a la an ye bɔli min kɛ le 14 janvier an bɛɛ ye ɲɔgɔn consulter ka dilan ka ɲa ala ye barika don a la fɛn jumɛn bɛ bɛn bɔ man ka bɛn kɛ sa an ka taa ɲɔgɔn lajaba yɔrɔw la mɔgɔ kɛnin b'a la u t'aw fɛ dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna a mɔgɔnin dɔw b'aw kɛrɛfɛlaninw na u bɛ gouvernement na u bɛ CNT la bilahi u t'aw fɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna awa n'an ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ bi ala ka hakili ɲuman n'an bɛɛ lajɛlen ma président Asimi fɛrɛ kɛ i ka fort de changement wuli rapidement an ka accélération daminɛ ko la an ka bɔ campagne fɛn kɔnɔ la an ka jamana de sauver daminɛ parce que jugu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɛ awa il faut pas les minimiser ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen